Nka lamini na bolo dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli ani tanu bɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma Mamutu Kamara bolo bɛ nɛgɛw la Buwa Jabate ale b'a ni bɔda cɛ an ka gardien ba min ye Amadu ye Bɔbɔkɛ Kwale ale b'a ani donda cɛ hakaja dimanche o dimanche an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin jɛmukan in na jɛmukan min n'an k'a ma ko bamanankan a talen bɛ ka ɲɛsin aw de ma maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan maliyɛn minnu bɛ taama sira la maliyɛn minnu bɛ ayiwa diɲɛ fan wɛrɛ fɛ ni maa min b'a an kumakan in mɛn n'i tɛ maliyɛn ye n'i bɛ bamanankan mɛn i bɛ tunga de la jɛmukan in y'i fana ta ye o tuma k'a bɛɛ fo k'a waleɲuman dɔn sɔgɔmada in na Abdou Touré Daba Tunkara an sigira an ka kɛnɛ kan Abdou Touré i ni sɔgɔma anba ani tile tɛ i ni sɔgɔma an bɛ Amérique don sɔgɔmada fɛla de gilisi la anba ni ɲakuma ta kɔri ma dɔrɔn ten marhabu jɛ ayiwa kɔri tile fana t'o dun na yan Mali kɔnɔ caman ye kini gosi ka ban Gabon Ghana hami a n'a toro ye kini dun kelen a mɛnna olu ta mɔ joona dɛ New York min ye Seba Kulubali san b'a sɔrɔ olu caman bɛ daraka dun na n'i ko dugu dɔ ka jan dɔ b'a kɔfɛ siga tɛ nin na ayiwa kunnafoni jumɛn bɛ taamadenw kan bi karamɔgɔ Daba Tunkara kunnafoniw kɔni an tɛgɛ fan b'a la sabula an bɛ munumunu farajifina farajɛla an b'a daminɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ yan nɔ min ye baarabolo dɔ kɔni tun bɛ yen nɔ o kun donnen bɛ an ka jamana minisiriso la janko fɛn min ye taama cogoyaw ye a ka se ka ɲɛdɔn gɛlɛya minnu bɛ taamaw na u ka se ka ɲɛfɔ maaw minnu bɛ taama olu ɲɛna u sɔrɔ f'u sigiyɔrɔw la ani fana bɛnkan sɛbɛn minnu bɛ farafinna jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ janko an minnu tugulen bɛ ɲɔgɔn na o bɛnkan sɛbɛn kɔnɔko ye minnu ye n'an bɛ se ka nɔgɔya maaw ma cogo min na ka taa o sariyaw ɲɛf'u ɲɛna ni jamana ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ an bɛnnen bɛ nin de kan an bɛnnen bɛ nin de kan o san saba baara kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ bi o baara kɔni o kun cɛla min ye minisiriso min bɛ maliden minnu taamana kunna n'an b'a fɔ ko ministère malien l'extérieur d'intégration africaine olu ka segali tun bɛ kɛnɛ kan a kɛra an ka jamana dunan jigiso dɔ la ka kɛ ni tɛnɛndon ye novembre kalo tile 29 min ye maa min ye kumakan dama dakuruɲɛ dama o de ye min ye tangarlakaw furumuso n'o ye docteur Nema Gindo ye ale de ye segale bi docteur Nema Gindo o joni o de ye secrétaire général ministère des Maliens l'extérieur ah oui d'accord ah oui cɛ jɛma min bɛ o falenna poste chef de cabinet ye jɛman ye ministre yɛrɛ ye jɛman ye mais min kɔni ye segale ye o ye kabiri Mamadu Jabi kɔfɛ Nema de nana ok alors Abdou i k'a dɔn i ni Nema ye ɲɔgɔn ye a kɛnɛ kan a ye min sɔrɔ ka fɔ an ye an k'o lamɛn Madame Tangara Nema Gindo, secrétaire générale du ministère des Maliens établi à l'extérieur et de l'intégration africaine. Entre Bebara Mina, Sansabara de Tundo, a tombé Chifiunka, Tunga, fait Takali Dugmasira fait, au Kele, Ani, Andafe Jamana ou Katama Noya, Ani Nyonche, a tombé au Bara de là, un sens, ça va de que au Bara là, au sens, ça va qu'on a, sera qu'à fin Chamake. Projet Tara anga région Saba, projet de région Saba de Kunkan, Bamako Bala, Kaibala, Sigaso Bala. Anye Kaita Kunimena, Kaini Jamana Chamambe Danchebo, O Jamana Chama Nunu, Iba donc a Fuku anga de Beteme Ofe. Sigaso Fana, Ani Jamana Chamambe Dambo, Danchebo, anga de Beta Fana Usrafe. Donc, au Hokum Kono, sans Saba in Kono, Fen Chama Sirakake. Aw yɛrɛ ye an ka sifinnakaw ye minnu ye théâtre bɔ an ye sisan minnu ye dɔnkiliw da an ye sisan o mɔgɔ minnu ye nin baara in kɛ sisan san 3 in kɔnɔ an ni u ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ye anw dɛmɛ ani u sera ka denmisɛnninw sifinnakaw caman lafaamu ani denmisɛnnin caman fana bolo donna baara la k'a sababuya kɛ nin projet in ye an y'a fɔ an ka kuma na sisan ko nin projet kɔni kun cɛra mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko projet banna Union européenne de tun ye anw dɛmɛ fonds fiduciaire okumu kɔnɔna na nin projet kun cɛra nka projet caman wɛrɛ bɛ kɔfɛ minnu bɛ anw dɛmɛ ka denmisɛnninw kunna ka sifinnakaw kunnafoniya ani ka u bolo don baara la kamasɔrɔ n'i ko mɔgɔ ka fɛn dɔ bila f'i ka dɔ de bila a kɔrɔ min bɛ a dɛmɛ walasa ka o kumafɛtanga kɛlɛ donc o baara de kolonbo karila bi ka projet in kun cɛ sɔgɔmada in na. Ni tun ye min ye Madame Tangara Nema Gindo ministère de l'extérieur ale ka segal do. Dis-moi Abdou projet nous c'était de quoi mun de en général
fɛn minnu kun don u kun bɛ jaw bɔ ani ka maa minnu ni maa minnu bɛ n'olu tamana olu ka seereyaw ta jan ko yɔrɔ minnu bɛ bi n'o tama ka gɛlɛn ani jamana ni jamana minnu bɛ sariya minnu b'an n'o jamanaw cɛ yɔrɔ minnu na ni mɔgɔw tama ka di yɔrɔ minnu caman bɛ yen nɔ ni maaw bɛ tɛmɛ a siraw fɛ ka taa tamayɔrɔ la ka se ka taa o sigidaw kɔnɔna na ani maa minnu fana bɛ yen nɔ ni olu kɔni ka tama ka ca olu magɛn u sɔrɔ yɔrɔw la ka se ka kunnafoni di kɛ u ma baara in kɔni kɛla o kɛcogo de la donc a tun bɛ fɛn fila ko fɔ kunnafoni di manière générale et surtout yɔrɔ minnu bɛ yen n'u tuma ko ka gɛlɛn ka o ɲɛfɔ maaw ye ani sariya minnu b'a la ani jamana minnu bɛ dancɛ bɔ an bɛnnen bɛ fɛn minnu kan o tamasiraw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na mɔgɔ kana bin u kan sira la k'a fɔ i ka nin sara k'a sɔrɔ bɛnkan na o tɛ an n'u cɛ donc a tun bɛ tali kɛ o de kan. Ah oui, d'accord, ça c'est une bonne chose. Nka ko kun jɛra bɛn kɛra kan wa? Bɛn kɛla an bɛ se k'a fɔ ni kun ye baara bolo kunfɔlɔ datugulen ye donc musaka ɲini wɛrɛw bɛ sen na walasa min ye baara in ye hali bi tɛmɛ bɛ se ka kɛ n'a ye cogo min na. Tabarikala n'o bɔra yen. n'o bɔra yen karamɔgɔ Daba Tunkara an bɛ munumunu salo kɛ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan an da sera ma siɲɛ caman k'a fɔ maliden minnu bɛ jamana kɔkanna na k'a fɔ gɛlɛya b'u kan kɛrɛnkɛrɛnnen la min kɔni ye an balimamusow ye caman bɛ yen nɔ ka fara an balimakɛw kan caman bɛ taa jamana kɔkan taama la o taama in bɛ kuma caman arabuduguw kofɔ a bɛ min ye farafinduguw kofɔ nka min kɔni ye gɛlɛya ye waati laban in na gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na kosɛbɛ kosɛbɛ i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na o ye kuyɛtiw b'o la ka taa se Arabie Saoudite ma o dugu caman bɛ yen nɔ an ka mɔgɔw b'a yɔrɔw la u bɛ gɛlɛya kɔnɔna na tout à fait donc an kɔni bɛ k'a lajɛ an balimamuso dɔ bɛ yen nɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi an n'a bɛ ɲɔgɔn kalama a bɛ gɛlɛyaba kɔnɔ walasa an bɛ se k'a dɛmɛ cogo min na a bɛ gɛlɛya kɔnɔ dugu jumɛn na? a bɛ Arabie Saoudite comme toujours Allahu Akbar donc an kɔni bɛ k'a lajɛ an n'a ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ walasa fɛn minnu bɛ a bolo an ka se k'o da maaw tulo kan nka sani an n'ale ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin ye min ye kumakan an bɛna mun fana lase maaw ma janko mun bɛ tali kɛ an balimakɛ dɔ bɛ Bamakɔ yan nɔ a tɔgɔ de ye ko Dawuda Sisɔgɔ Dawuda Sisɔgɔ min kɔni ye Dawuda Sisɔgɔ i b'a ye k'a fɔ a denkɛ n'o ye Basala Sisɔgɔ ye Basala Sisɔgɔ a kɔni bɔla Mali la yan nɔ tamasiyɛnw ni fɛnw bɛɛ kun y'a jira k'a fɔ ko an bɛ don min na i n'a fɔ k'a fɔ a tun bɛ Libi jamana kan donc Libi jamana kɔni taama in na dɔw kun y'a jira yɛrɛ k'a fɔ k'a donna Itali nka sɛgɛsɛgɛli labanw ni kunnafoni labanw ye mun jira o de ye k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi a bɛ Libi hali bi a fa o de ye Dawuda Sisɔgɔ ye ba ye min ye Basitan ye dɔw b'a fɔ ma ko Basira u ka so bɛ min ye Dikɔrɔni Para u b'a fɔ ma ko usine islamique u b'o yɔrɔ gɛrɛfɛ ni maa min kɛla a dɔnfɛn ye Libi walima a bɛ diɲɛ jamana wɛrɛ la a bɛ se ka suma wuli nɛgɛjuru sira la sabula u kamana gannen don nɛgɛjuru sira o ye 76 14 91 07 Segaka an bɛ segin a kan 00223 ni bɛ jamana kɔ kan i b'a wele donc 76 14 91 07 voilà an balimaw k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan a mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a kɛra Libi o a kɛra Faransi jamana Itali o a mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ kamalen dɔ kɔni bɛ yen a bɔra faso la a bɛ san 3 bɔ kabini a bɔra fo ka n'a bila bi la maa si ma kunnafoni sɔrɔ a la a ka taama kunfɔlɔ kɔni mun y'a jira sabula a sɛbɛntiyala k'a fɔ a tun bɛ Libi kɔsa in na kunnafoniw ɲaamina dɔw k'a taara Itali dɔw k'a taara jamana wɛrɛ o kunnafoni wɛrɛ y'a jira tuguni k'a fɔ hali bi n'a ka bi a bɛ Libi a tɔgɔ de ko Basala Sisɔgɔ ni maa min bɛ Basala Sisɔgɔ dɔn nin yɔrɔ ninnu na i k'i jija téléphone numéro min dira Abdou fɛ a bɛ segin o kan walima i ka Daba Tunkara walima arajo Jɛkafɔ wele walima Abdou Ture wele k'a fɔ an ye Basala bɛ nin yɔrɔ in na walima ni Basala yɛrɛ bɔra kunnafoni kalama Basala k'a dɔn somɔgɔw kamana guwanen don u t'a dɔn a bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ donc a k'i kanbɔ awa somɔgɔw ma walima ka kunnafoni d'aw ma an n'a lase somɔgɔw ma o tɛ wa Abdou o don e ko u bɛ se ka numéro jumɛn wele u bɛ se ka numéro min wele karamɔgɔ Daba Tunkara o de ye 76 14 91 07 très bien donc n'u y'o sɔrɔ a ka ca Ala fɛ min kɔni ye wulikajɔ ye a bɛ kɛ joona walasa o ni an ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ. oui Abdou o n'a ta bɛɛ an bɛ kangari da i k'a dɔn maa caman bɔra faso la dɔw kɔni bɛ kunnafoni yɛrɛ de tunu k'u yɛrɛ dogo sabula u sago ma sɔrɔ bon n'i y'o kɛ kamanagan b'i somɔgɔw minɛ kosɛbɛ i k'a dɔn e dun bɔra de k'i bɛ taa yɔrɔ dɔ la san 1 san 2 kunnafoni foyi jɔnjɔn ma sɔrɔ i la i yɛrɛ dun balolen don i b'a dɔn somɔgɔw kamana gannen don n'i ma kunnafoni d'u ma k'a fɔ n bɛ nin yɔrɔ in na walima nin de bɛ n
bɛnna nin bɛnna nin bɛnna n'i ma kunnafoni quelqu'un soit alpha a ma fɔ i ka wari ci walima i ka sanu ci e bɔra de so n bɛ taa fɛn ɲini bon ala y'a kɛ i ma gɛrɛdigɛ walima i wulila dugu min kama i ma se ka yen sɔrɔ hali bi donc a ka gɛlɛn n'i ma kunnafoni di i b'i somɔgɔw bila kunbalanna bɛɛ lajɛlen bɛ hami o tuma a y'a lajɛ a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ i k'a dɔn hali ni sagow ma sɔrɔ a ye kunnafoni di somɔgɔw ma o de ka ɲi naam karamɔgɔ dɔ tungara min kɔni ye an balimamuso y'a fɔ cogo an ma ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru la nka kumakan minnu bɛ yen n'a kun y'o to an bolo an bɛ se ka dɔ lamɛn o la o la nataw la ni an kɛla ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn o la fɛn minnu ni fɛn minnu bɛ se ka da o kan an bɛ sɔrɔ ka jɛ k'o fara ɲɔgɔn kan donc an bɛna a ka kumakan tɛmɛ an ye mun tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ bi tilegan yɛrɛ la sani nɛgɛjuruko sani o ka sabati sabula kuma dɔw la n'i bɛ nin yɔrɔ ninnu fana na a nɛgɛjuruko sabatilen fana kuma dɔw la majɛba b'a la donc an bɛna jɛ k'a lamɛn ɲɔgɔn fɛ karamɔgɔ daba tugura an tu kamara baasi t'i la denbaya i jɛɲɔgɔn baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen alhamdulillah walayi ne fa anw bi yan nɔ gɛlɛya sugu bɛɛ de b'an kan u b'an nɛgɛ mali la ka na n'an ye yan nɔ an kɔni an bɛna gɛlɛya de kama ani tɔɔrɔ min b'an kan walayi n'an nana arabu b'a siɲɛ k'a kale ka siɲɛ k'a da an tɛgɛ kɔnɔ an kɔni an tɛ lafiya foyi la yan nɔ sara tɛ da jicogo la baloko yɛrɛ kɛrɛbɛ tɛ wa arabu b'a fɔ ko fu ka da n'i ye n'i ma sɔn o ma dɔrɔn u ka wari kɔni i t'a sɔrɔ ne yɛrɛ ka bɔli jubaju bɛɛ y'o ye ne yɛrɛ bolila de u kan ka biɲɛ fana tigɛ n bɛ taa u banna kan ka biɲɛ tigɛ ne yɛrɛ ye mɔgɔ de sara yan nɔ u ka taa ne ta ka bɔ yen nɔ arabu ka so yen nɔ kilo 1000 ani 1000 ani 150 ne ni makan cɛ kun ka jan toro n'i y'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ ye u b'a fɔ ne tɛ makan ne bɛ makan bɔda dugu de la i y'a faamu gɛlɛya sugu bɛɛ de b'an kan yan walahi i ni ce ni baraji voilà ni kun y'an balimamuso ka kumakan ye donc ka bɔ arabu saudite a yɛrɛ y'a fɛn na cogo min na kilo 1000 ani kilo 100 ani kilo 50 o de bɛ olu ni makan ni dugu kɔnɔna ni ɲɔgɔn cɛ ale tun bɛ dugu min na baara la o ni makan cɛ kilo 1000 kilo 1000 n'a sera ka mankan nɔgɔya kilo 1000 ani kɔ o de bɛ ale tun bɛ baara la dugu min na o ni makan cɛ nka sisan ala y'a dɛmɛ a sera ka don makan a donna a bɛ centre la centre min bɛ yen nɔ ni maa minnu bɛ yen n'u bɛ gɛlɛya kɔnɔna na u bɛ t'u kun dogo yɔrɔ min na sani nadon cɛ oui Abdou i k'a dɔn nin t'an siɲɛ fɔlɔ ka nin kuma in fɔ i k'a dɔn arajo jɛkafɔ b'a se kɛ kosɛbɛ i k'a dɔn kangarida ni mɔgɔw lasɔminen na nin saudiya ko in i k'a dɔn ni ma fili an fɔlɔ-fɔlɔ de kɛra sababu ye fana ka kunnafoni in jɛnsɛ i k'a dɔn kɔsɛ in na fana kunnafoni sira di caman bɛ yen min ye réseaux sociaux ye minnu fana ye kunnafoni caman d'a kan mais Abdou il faut que fɛn kelen de bɛ fɔ a ka faamuya hadamaden ni i k'i bɛ i gɛrɛdigɛ ɲini ka se a dan na i laban bɛ taa bi dɔ gɛrɛdigɛ da bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ arabu jamanaw nafolotigi don se b'u ye nka taali minnu bɛ fɔ Abdou i k'a dɔn taali ɲuman tɛ nkalon don dɔw yɛrɛ n'u somɔgɔw de bɛ bɛn a la han dɔw yɛrɛ somɔgɔw de b'u nɛgɛn k'u feere parce que an b'a fɔ nin ye feereli de ye dɔw somɔgɔw b'i sɔn ka jɛn n'a ye bon n'i ma ɲɛ kɔni hali bɛ taa tunga na tunga nata bilama a bɛnnen don cɛ fana na muso ye nka muso minnu bɛ yen n'olu bɛ kari walima somɔgɔw bɛ kari Abdou k'a dɔn k'u sarakati mɔɔw ma maa minnu bɛ yen n'olu ka wari ɲini sira foyi t'u bolo ni nin tɛ ganamu sabula a fɔra ko agence dɔw b'a la dɔw tɔgɔ b'an bolo kaban agence de voyage minnu bɛ taa ni mɔgɔ ye makan hiji kuma ni imura kuma o agence caman b'a la maa wɛrɛ bɛ baara kɛ olu yɔrɔw fana na an ye minnu tɔgɔ sɔrɔ o tɔgɔ b'an bolo mais don n'a nataw la an bɛna tɔgɔ fɔ mais seulement i kan k'i jija e man ka taa bi nin ko kɔnɔ e ye muso ye muso ni ayiwa muso kelennabila farati da don muso dabɔra k'a fɔ maa caman mɛnna u ma nin yɔrɔ in fɔ mais bi a da sera k'a fɔ arabukɛ ninnu minnu bɛ yen u b'a ɲini de diyagoya fou ka danni ye mais ça c'est quoi ça c'est dépassé mais ça c'est quoi bon o tun donnen don tariku ni arabu dɔw bɛ yen u ka musuko ni u ka fɛn ko ka jugu kojugu o donnen don bɛɛ b'o kalama bon e kelennabila ka wuli ka t'i yɛrɛ ci olu da f'u ka nin jamana e yɛrɛ ka imaginer ale bɛ dugu min na ale bɛ dugu yɛrɛ min na o ni fɛn ni ɲɔgɔn cɛ makan jamana ni ɲɔgɔn cɛ kilo 1000 ni kɔ c'est comme Bamakɔ ni Kidal ale bɛ Arabie Saoudite Kidal de c'est la même chose bon vraiment c'est compliqué i muso tɔ fa tɛ yen ba tɛ yen maa tɛ yen min bɛ se k'i kɔlɔsi maa tɛ yen min bɛ se k'i bɔ a la maa tɛ yen min bɛ se ka jɔ i kɔrɔ k'a fɔ k'a b'i dɛmɛ c'est compliqué
compliqué donc n'o n'a ɲɔgɔnnaw don i k'a dɔn waati dɔ sera sa min ye jamana ɲɛmaaso ye min ye jamana ɲɛmaaso kan ka wuli ka jɔ boloda jamana ɲɛmaaso kan ka wuli ka jɔ boloda min bɛ se k'a to nin ko ninnu minnu ni minnu kɔni y'a kɛ ka kɔrɔ n'u dɔnnen don minnu sera k'an ka mɔgɔw nɛgɛ ka taa kɔntaradugu dilanw la k'u feere arabuw ma o maaw bɛ f'u ka minɛ mais ne m'a mɛn fɔlɔ k'a fɔ maa minɛ n'a ko la a daminɛ fɔlɔ dama kana bila bi la donc on continue toujours à faire la même chose les mêmes bêtises c'est compliqué a ka gɛlɛn karamɔgɔ de b'a tunkara ni maa min nana o ye maa kelen ye o fana na an balimamuso dɔ dɔ kɔni nana ka na a don a ni a hakili cɛ k'a fɔ i cɛ tila tubabu jamana kan i yɛrɛ bɛ se ka taa kan'i sara maa si la i den kelen de b'i bolo a da i kɔ la dɔrɔn n b'i dɛmɛ ka don n'i ye o kɔni o ta kɛla ala nana kɛ muso fatula ka u to sira kan Mali ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ k'a den to kalo 7 la an balimamuso in a yɛrɛ fana nana a bɛ k'a kɛ i n'a fɔ ale ni muso tun bɛ voyage la ɲɔgɔn fɛ degun ye muso sɔrɔ komi ale yɛrɛ cɛ ye maliyɛn ye ale ye ivoirien de donc ale a dɛmɛ ja ale yɛrɛ de tun y'a tagabaga ye donc a ko nana sɛgɛsɛgɛ a ɲɛdɔnna ale kɔni bɛ boli bi a ka jugement ni fɛngɛw kɔni sura kɛ olu kan ka kɛ sen na jɔnni bɛ boli an balimamuso o mun tun bɛ ka taa ni muso ye duguma sira fɛ a laban nana kɛ muso wɛrɛ de ye muso wɛrɛ nɛgɛ k'a bɛ taa n'a ye donc min kɔni ni ale tun ye a ka commissaire ye commissaire muso in o bɛ boli donc ni sariyatigilamaw n'u y'a bila fɛn minnu na n'a y'a ko ɲɛɲini ni minnu bɔra la n'u da mɔgɔw tulo kan mais den fitinin nana don min na k'a fɔ ko nin den de ko a ba fatula k'a to a kalo 7 la a makari ko bonyana kojugu min ye maison malienne lecture la an caman bɛ yen nɔ ji jiginna an ka ton na caman yɛrɛ bɛ yen nɔ olu kasi la oui mais Abdou f'a ka faamuya wari ɲini ka di i k'a dɔn baara sɔrɔli jamana wɛrɛ la o bɛɛ ka di ka se ka mɔnɛ bɔ i somɔgɔw la mais Abdou fɛn min n'a tɛ ɲɛ bilen il faut k'o ka lajɛ diɲɛ ɲɛma jɔlen na. Bienvenue sur Bamako 24 7 jours sur 7, la radio au Mali. Jamana minnu bɛ yen n'an kun bɛ girin a kan fɔlɔ n'an taara an bɛ baara sɔrɔ an bɛ wari sɔrɔ ka somɔgɔw ka mɔnɛ b'u la min ye duw ye ka se k'an ka du ta mais Abdou o jamanaw yɛrɛ de tɛ jamana ye bilen sabula baara tɛ sɔrɔ bilen imagine toi kalo 6 san 1 i bɛ taa Libi ka taali ɲɛɲini Europe jamana na taali ɲɛ sɔrɔlen i bɛ t'i ni fili fɔlɔ sabula ka yɛlɛ nin batonin kan k'a ji sanfɛ tile 1 tile 2 Abdou i k'a dɔn i mana bi i kɛra jɛgɛbaw ni yɔrɔ ye généralement n'i ye jateminɛw kɛ Abdou i b'a ye k'a fɔ maa dama min tora nin ko in na maa dama min tora kɔji kɔnɔ a ka ca kojugu et puis ka mun fara o kan busol de bɛ d'aw ma nin fiɲɛ ta fan ye nin kɔrɔ ye nin ye tile bi a y'aw jija k'aw ɲɛsin nin ma mɔgɔ min fana bɛ kɛ a kɔnɔ aw dama de b'a batonin ta ka taa n'aw yɛrɛ ye mɔgɔ t'aw la mɔgɔ min ta ka bato la mɔgɔ de bɛ taa n'o ye c'est-à-dire aw minnu bɛ taa aw yɛrɛ dama de bɛ a ko ɲɛnabɔ aw yɛrɛ dama de b'a ɲɛnabɔ ni ji sola ka don an na ji soli ni mun fana ye u ka jikan kulu fitinin fiɲɛ bɛ kɛ mun na ni yɔrɔ min sɔgɔla b'aw tɛgɛ baro la inna lillahi la kara donc ji kɔnɔfɛnw dun ka ca ko ka ca karamɔgɔ de b'a tɔgɔ mɔgɔw sifilɛ jiri ni don Abdou an b'a ɲini nɛgɛw kɛrɛfɛ fɛ ka munumunu salo kɛ an bɛ segin ka na i k'a dɔn ayiwa min ye hali bi Arabi Saoudite ye an b'a lajɛ n'an sera k'an balimamuso sɔrɔ en direct n'an ma se k'a sɔrɔ i k'a dɔn an na tɛmɛ ni kunnafoni ye Jibi Abdou Touré i k'a dɔn an bɛ segin ka na kumaso kɔnɔ i k'a dɔn marakaw ka jelikɛ dɔ tun bɛ yen jelikɛ Fale i k'a dɔn tarikijugu don Ganda Fadiga ko a ko n'a fɔra avion binna bamananmuso kana jɔrɔ a den da la ngo tɛ bi ye ayi o kun ye kununko ye o kun ye kunun ye o tɛ bi ye sabula i k'a dɔn suraka fara bɔbɔ kan miyanka fara ngi ɲininka dongɔnɔ kan i k'a dɔn kɔrɔbɔrɔ fara ngi ɲininka ayiwa fila kan bɛɛ lajɛlen bɛ taa tunga na bi jamana bɛɛ lajɛlen bɔra ka don ɲɔgɔn na i k'a dɔn maa si ka jamana tɛ yen min den tɛ taa tunga na fɔlɔfɔlɔ tunga kun ye marakaw ta ye Abdou i k'a dɔn ayiwa hali bi dafa kunnafoniw na hali bi dafa kunnafoniw na karamɔgɔ Daba Tunkara min ye la nuit des Tunkarange n'o ye Tunkarangew tɔgɔ la su kelen ye o fana bɛna ɲɛnamaya an ka jamana kɔnɔ tago fɔlɔ don sibiri nata don ka kɛ ni décembre kalo tile 18 ye o don min fana sugandilen bɛ ka kɛ Tunkarangew tɔgɔ la don ye diɲɛ fɛ min ye Bɔkari Sidiki Jara radio Kiledu a bɛ jamukan mun sigi an ka jamukan ye ɲɔngo don n'o ye tunga kɛnɛ ye kɛnɛ min ɲɛnamaya ale yɛrɛ fɛ min ye ne bɛ kɛ a gɛrɛfɛ walasa ka se ka ko an ka se ka dafa ɲɔgɔn fɛ bon an kɔni an fara ɲɔgɔn kan ka taa fara ministère malien l'extérieur au conseil de malien l'extérieur CSDM ka taa se min ye AME ma ani fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'o bɛ tali kɛ an ka kunnafoni di siraw kan janko Cheikh Sall bi ka an kɔkɔrɔma don nin ko la kosɛbɛ walasa ko ka se ka ɲɛ sɔrɔ Cheikh Sall ye application tigi de ye programme Tunkarange min kɛlen bɛ ka a bila sen kan walasa wari ciko ka taa se ka to tunga na ka se ka facture sara ka wari ci n ka mɔgɔ ma ka transfertw kɛ o ko bɛɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na ale y'o sigi sen kan donc ni Ala sɔnna a ma n'Ala ma basi kɛ
abike sibiri nata ka kende sam kalo klitani shegi minye CCB kondana salle de presse yere kondana minye churo nege kanye mugani kele no dana gushira doro baro bidamine. Très bien. Abdou Ikaro, c'est une très bonne chose parce que minye radio barakela uye jango minu nga ko nyashine mbe tunga ma Ikado ani tunga matrafa baw ani aywa minu nyere fana ka bara nyashine mbe Ikado tunga ako nyena bolima nolu fara la nga ka toka akili jigike. Je pense que c'est une très bonne chose. Okuma ambi dugo donge ninga wele wele dake bela jilenye Ikado aywa minye ye chagada minu tokofo hakaja oluka nga kena matrafa ko sobe sabla Ikado bela jile hakina ikilinye ode ye tunga tige ko nyuma atama sira jeli Ikado imana se aywa itaro eminu nye isen ko nyuma ani si ko nyuma Abdou Ikado aywa ambe dugo ka ala ka do jirana ni ala sona do ambe bi kena inshallah kuna fulla mi kramo do batungoro to kuna fundumay masketi minye nere tirkay ere fana tirkadu musa kulubal ka bo france umba foko abdi Allah musa kulubal atula kama do batungara abdo kun fulabo do kun sabad abini ga kalo kenere bo musa kulubal ay saban kasara de soro molu tugu tula nyongen na demsanu ka nyongen kana atubara la ka goshika bi fuka ta balan o fem ko ni kunyi mo chama kun jigi ba kan ka fo ni ga mama ngene ibi espoir garder nga tienre la amanye min ko akelo ye ka beni ndo kuma minyi arabat mini musa kulubali atena amje ka fara somo ka fara tungarange be anga je musa kulubali be ba do munu bi jam kan lame ka fo mo ko ni kundo jamana in kadai ndimana kuma wula kuma na wulli ka ba ka kilafo akili bala hali abito mobile kono atato bararola Ikado na ya wole kan soro abafa anga njo abini gari do wasa ka seka kuma o muso kulubali de do jemo kai kuma kuma ni telephone kun blala Ikado abeke na make fura abike flana ni jamana kungo kono do kana siga musa kulubali apme woleli ke ala ka hina ala ka ya faka Allahumma amin mi baga ere ma bi baga ne ma ana betulanga ke sigatala mi nye France ko fe musa kulubali ay accident ke jeka fo kanu ba belebele do Ikado sa ko lutan fla be telephone ci Abdou Ikado nyeni nye ibi maliko no ibi maliko kan nindo Ikado foli anita ni anoke ka nyeshi Ikado adomaka minumbe nuye kuna foni dama kanuba minumbe ye kuna foni dama surtout ya teke ano be jien fembe ke nyon fe donc ambu fu ambu wasambe dugo ke alaka limania duma ya alibi alaka ajolento ya rabbi karamo do batuma maka gele bon amangele ni manara ka ba gele ta kula Abdou Touré Ikado wati to tora pango kele ani nyawawa ambe ndega jurusra bla Ikado ambalemaw ye ambalema muso minun be ani koksari minun zigile do hadama de jolimi na Arabie Saoudite talila Ikado nu be min do Arabie Saoudite talila a koksari chema be amusuma be Abdou Ikado tungarangew olu de ka kena do Ikado aywa abaraka nyini ka do faru ka koka opuma ndega juru bla ka nyeshuma hakila fonfo bula ani deme minun be kangara daka minun be no biso ko dama ou ba wele ko fa no kuma ne groupe de Dakar blala 00223 20 24 67 29 00223 20 24 78 78 20 24 98 98 voilà radio Jakafo téléphone ba ko blala amana ke dien yororo Abdou ka Daka mawo manibi malikono eni wele limanga jemukaina o temene ngo fe ni manya iya wele kaba nango allo ibaraka lame femina ibo toyi iba lameni ke téléphone o la mi ngon soro directement alors Ikado nego krafe do baraka gushi salam alaikum allo salam alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah anitile aba somo ko bedi jondo asu jabe ko pont mar Congo bismillah ambe do ke Musa banala ka hinala Allahumma amin adarosma amin alan sama kirim nala kan wana tabi jem nala kan wana amin Musa koni vraiment nyaay me domi vraiment donc le masque à la pierre vraiment on tient tando sigatala ambe do ke balma moy ya rabbi il baraji merci bien 00223 20 24 76 29 00223 20 24 78 78 radio Jakafo ambalema ankan bole do awma Ikado tama chejugu ani muso ka tama jango Saudiya tamai ayirala k'a fɔ maa caman de kɔni b'a la ka wariba sɔrɔ nin ko in na n'a bɛ kan ka dakan min kɛ walima a bɛ ladilikan min di walima kunnafoni jɔnjɔn b'a bolo ka d'a ma nin kan I k'a dɔn an tile salamu aleykum aba Kamara abara ga na oui ça va ambala ton Kamara demba bere ko baste mantoro ti ça va
D'abord là, ça c'est une très bonne nouvelle. Très bonne nouvelle. Oui, tout à fait. Sinon, on est les deux mouna. Ah wow. Bon, à cause ça, on a dit maintenant, on a qu'à Moussa numéro 3, certaines Yel Gandega. Yel Gandega, effectivement. Voilà, bon, nous avons France, maman téléphone là. On va essayer qu'à Moussa nouvelle tableau, bon, qu'est-ce qu'il faut faire, il faut faire. Voilà. Bon, Allah est moula, tu as des carrés, Allah est. Ah wow. Vraiment, ni du compte dongo de chuni clé à kilbe digara. Bon, mais Allah est moula, tu es John Sekotora. Ambe do de ke ala ka musa daro ya rabbi allah amin ko muna ana ka ta jana ta je muna ala ka no amin ya rabbi amin ni mama maba na lime tsega batalima sigatola jombe be kan ninde makono vraiment c'était pas une bonne nouvelle mais ala ka ko do bon de toute façon ni aka famille a numéro sur dondo Abdou il sera qui m'a message là d'accord je vais essayer de les appeler un peu il n'y a pas de problème adoke Chérif ka numéro chimo. Oui, Yel Gandega ka numéro de nana. Ah d'accord, donc vous avez fait un chima. Yel Gandega il le masoro. D'accord. Donc ils sont en train de travailler message nous na téléphone message de Baradon. Ah d'accord. OK. Merci bien Camara, merci. Vraiment merci Chan Braga. Merci bien. Voilà, la vie c'est comme ça. Grand Sila New York en bas faut Walimando. Cabinet accident ngera domi. Grand Sila bora kalama parce que Koulibaly kuma be na iwuleli ka hakili de bois Grand Sila ko. Grand Sila ayo kuna foni dans le cas effectivement aller bora accident kalama dongodo abi wuleli ka jorole effectivement. Parce que Abidjam kan la mais Grand Sila kuma mun fo kadai. Akuna kan Grand Sila bla contact. Tout à fait. Bien sûr, vraiment Jamkan autour de l'émission Teriaoni Balmasra on fait bien sûr, bien sûr. Tout à fait. Donc Moussa Moyen Mambakundu. Il y a de façon physique, mais nous sur téléphone mon amour de Mamba. Ça vous l'a dit que les Munkano a donné comme une formation de matériel là donc à ma seconde ma téléphone là. Très bien. Donc 00223 20 24 76 29 00223 20 24 78 78. Allô. Oui. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Mba. Madame Ba. Camara, Ba Camara de Paris. Ah, d'accord. Ba Camara Paris. Comment vas-tu, madame? Et la famille? Ça va, Dieu merci, alhamdulillah. Bismillah. Ça va, tout va bien, ça va. Alhamdulillah. Mba. Ne trouve question pour donner en face au Kakonya Kangwa. Ok, d'accord, allez-y. Parce que la nega question est mouillée, mais mal la chouka n'a pas fait qu'à faire politique. Toi, politique, moi, béga sabari quoi. Parce que la dunia c'est l'influence du royaume nani ni demi façon jo tunga te mo si bo fe na tungwa. Voilà, étranger au début tunga la chouka na beba do yorobe gela la mais bien qui façon jo mali manganga ba o de nega la ini. Tout à fait bien réfléchi. Voilà, parce que la ni o ya ke manga politique no fait ni la son que la ni ma gagner. Do be garjegate pour faire na président là non. Tout à fait. Voilà, bien bega manga ke be se ga sera c'est la même temps. Voilà, quand le gouvernement encouragé au Kabara là, toujours au bout Kabara monter Chokoyamna pour sécurité du fait qu'on a Mali Robela Chokoyamna quoi. Parce que la nègre la nuit mouille, ou se fera au Joro à droit si ça forêt nous faut qu'on a là nous garder là d'abord. Surtout qu'on a là nous ko ben la dia parce que la tient likela au beken yoro nous be dola. Oubé. Ou se fera au Joro à droit ou informer toujours ou be se ka fanga sur Chokoyam na ka tambi ko rolinga. Tout à fait. Voilà nga arime anga sorasi aussi. Voilà, katla ka une gouvernement fait so privé munu be étranger munu be na ka so nu taw kan ka be do mo munu bola yorom na unna ku mu mali wono. Voilà, parce que là ni de yoro do mo do ba ko mais merci fo la nu daga contrôler lu c'est là be sa yoro ma quoi. Ni ala sona problème ta la madame. Voilà, étranger de bina nga dem sa nu informer ko kunta na ka so ra ku blaka bo kene ma daba. Voilà, d'abord les fleurs français même à demseni moyen de 40 ans ka soulen de kene ma dlo la folo français bien non. A be étranger ni de dlo mi ku soulen de kene ma be étranger toi bien non. Tout à fait. Voilà, naga jeni tora ki ke dlo mi ka mo nyama mate so mu ba fa so jo daba. D'abord daga village be tiene de dlo ko na fo eta ka solution ne sora la. Ni ala sona problème ta la. Demseni ne jamana sinya sigidi.
Voilà, katla ka inali bi ala kanga jamana sabati. Ya Rabbi Allahu ami, ya Rabbi Allahu. Voilà, Afrique beka je ki bolo di nyugo ma non te a problème be se beka te la ni le Mali ta abandonné ki sigi ka Mali la je be do sera problème na. Tout à fait. Voilà, parce que la chama sigi ka Mali la je bi wonu be do sera problème na daba. Tout à fait. U be ka fot le flan na ko ko jima jamana o mu ka du ko la ka ba wi tiali woro kan ju ka jamana kama ba o be mo de informer ko fe ko bla ka tanga jamana ka. Moi de bien mon frère de une société sigi ka tiali kala informer o bana dimi jamana mu ko drobe mo bla ka taw ga yoro. Tout à fait, tout à fait. Donc un métier de kele me daba métier o de tout la ni ko. Ka fanga gouvernement ni secrétaire sénat ma ko na kuma fo télé la ba o sigi ndo ko la jawo de kama no kera do be do de ke. Ko tiens. Ya Rabbi ma alibi ala ka to Afrique beki bolo di nyogo ma Mali di beka be kankelenga. Ami ya Rabbi, ami. Ya Rabbi ma politique mo mo beka kede fe o ka ton do sigi mo be se ko informer kede fe asra ma ke manganye ko. Allah sonama. Merci bien madame Ikamara. Merci bien. Merci bien, c'est gentil. Merci bien. Okay, bon. Allez, quand même malien be fo Francis. 00223 20 24 76 29 00223 20 24 78 78 Radio Jekafo. Salam alaikum. Allô. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kaifa bismillah. Alhamdulillah. Bakite. Aba ambe ala tan jondo. Adama Touré ka bo Paris. Adama Touré ka bo Paris. Bismillah Adama. Daba mbifo. Wallahi Musa Kulubali terka ami mba. Wallahi daba nene Musa ta te teriya. Ha? Sam mugani kele nene Musa be barake ñogon fe. Allahu akbar. Nama barake ñogon fe domina fona mbe Europe la o be ambe vacances la. Wallahi femi meneni Musa ke we sinanguya ya kanu do ñogona. Wallahi me gundo mi meneni Musa ke wallahi atene ni mbade fakele mbakele ni ñogon. Est-ce que Musa niye Musa ka kuma fo mogo ba miri bi kate jugu kole nka kodo. Daba Musa dusu ka bo hali donite. Ibo douana. Musa dusu ka bo hali donite mais Musa mana jama togo togo ne be Musa la kalme. Allahu akbar. Wallahi ne tumeta Musa la jetuma benyere tume woleli ke tuma do la radio la ka nouvelle ou dauma. Samedi temene ne bola ina la ja tege be mbolo meka ase un susa ka bolo susa. Abenaje abanye jona menye jola mba fenge me amanya min ko jeudi wula ne be barayro la muso yengule 21h30 22h. Ako Touré ako kiterke ayan janfa. Allahu akbar. Ngoni ala drone de seka minke. No mo ti seka minke me nala kitila mina obike. Tiens. Ne ka wuleli kunya minye bi ka nyini jama bela jelen fe parce que Musa tunye mo ye Mali kanu ba duskuna kojugu. Kojugu. Nani Musa be baraka ñogon fa ante fo ñogon ko fo ila fo Mali kanu. Nanga kuma o ma ñogon famu domina droit be dimi. Parce que ale ba famu cogo mina be fe beka ko cogo la. Voilà bon adun politique ko e fendo beni hakilna do. Wallahi. Voilà mbo fa ñana tuma jama na anga dimi tete me 10 minutes 15 minutes ka me doni sinanguya yoro do me tout à fait. Amenyina ko. O konna la mbanyini bela jelen fe. Maoma be je ka fol la men. Madola parce que nambe kuma radio la nga kuma ka di dow ya mandi dow ye. Musa ye mogo fen fe jogi kuma fe. Musa ye mogo fen fe jogi ke wale fe na digila la ambe yanfa ni bela jelen fe. Wallahi. Bi Musa tein on de se ka yanfa Musa ma. Ne teri do ne balima do ne kanuba do. Ne be yanfa ma cogo mina ma nyini balima ke abudu fe o cogo kelen na tuma chama na be baga abe fen be down cogo la. Wallahi anya farama. Voilà. Alors, on a des petits problèmes techniques avec le téléphone. Alors, Ikado Touré, Ikakrofo maintenant, Ambi Foki Walmandon, ni témoignage bami ni yake, Ikado Ambi Foki Walmandon, Ambe temeni aywa babouye, nego krafé, yani ko kanyo zoro. Alors, je crois que Touré, voilà, Touré, merci bien. Anya Krofo Famia, 00223 20 24 76 29, Abdou Touré. Allô? Allô, oui? Aywa ko ale ka nɛgɛjuru fosi la an na nɛgɛjuru kɔnɔ donc karamɔgɔ dɔ bɛ tungura i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na. Dɔ bɛ nɛgɛjuru la Abdou. Allo salaamaaleykum Daba. Wa aleykum salam somɔgɔw ka kɛnɛ. Baasi tɛ yen. tɔgɔ duman jamu b'an wele ka bɔ min. Denba Sinayogo ka wele ka bɔ Italie. Denba Sinayogo kuma b'i bolo Denba. Kunnafoni fɔlɔfɔlɔ ye min ye an bɛ don ni min ye fɔlɔ.
Ani an barenge ka kunnafoni mɛn fatiri ko n'o ye Musa Kulubali ye. N yɛrɛ tun bɛ to ka kumakan mɛn cɛka fɔ la waati caman. A ka ca la dimanche o dimanche an b'a kumakan mɛn a bɛ a ka hakilinaw di. Nka an fɛn o fɛn an bɛ dunuya kɔnɔ yan an tɛ cɛfarinya sigi la. An bɛ don makɔnɔ sigi de la don min ye Ala ta ye. Saya bɛna wagati bɛɛ a b'i sɔrɔ yɔrɔ min na o farala Ala de la. Siga tɛ la. Donc an bɛ dugawu kɛ a ye mɔgɔ minnu to a kɔ somɔgɔ la teri la limana la mɔgɔ mɔgɔ la baara ɲɔgɔn na Ala ka limana di an n'u ma an dusu ka se k'a minɛ. Allahumma amin. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hinɛ a la. Amin. Ya Rabbi Ala ka kaburu nɔrɔ a ye. Allahumma amin. A kɔnɔ anw ɲɛ kiti min na an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka o nɔgɔya a ye. Allahumma amin. Wa an b'a sɔrɔ yen an bɛ jɛ min ma an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka o nɔgɔya ani ale ni silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen. Allahumma amin. Den minnu b'a ko Ala ka barika don u la. Allahumma amin. A ti fɔ saya la ko Ala k'an kisi a ɲɔgɔnna mɔ mais an b'a fɔ Ala k'an kisi a ni ɲɔgɔnna mɔ. Ka d'a kan a bɛ mɔgɔw hakilina janya nka Ala ka kɛ don n'a nana cogo min na an bɛ Ala tanu ni o ye tugun. Ala ye masa ye n'ale ye min kɛ o de kɛra. Fura t'o la. A ti ɲininka cogo t'a la. O ye n ka tasibila foli ye ka se ale ka fatuliko kan. Merci bien i ni baraji. Awa ni n bɔra yen n bɛ fɛ ka dakuruɲɛ fila dɔrɔn fɔ ka tɛmɛ Kasinina ko kan toujours ka d'a kan o ye anw kunkanko ye ni an tɛmɛna o kan a tɛ dɔn ko an sɛbɛ don halisa. Sanga n'a ka waati an kɔni min ɲini Mali bɛɛ fɛ autorité bɛɛ fɛ mɔgɔ o mɔgɔ min seko ye min ye o k'a lajɛ tiɲɛna dɔ kɛra ko in na sa. N'Ala sɔnna. Merci bien. An b'a la gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ yen mais u k'a lajɛ cogo min na tunkarankew fana ni an taara ka fara ɲɔgɔn kan ka taa sigi so ye ten tugun ka ɲɔgɔn filɛ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ a ma nɔgɔn. Merci. O de tun don ka fɔ aw ye. Merci bien ko an bɛ malien bɛɛ fo Italie merci bien. An bɛ munumunu salo kɛ. 00223 20 24 65 29. Aruna Koulibaly depuis la Suisse, buongiorno. Allô, Dava, buongiorno. Buongiorno, come che sai? Tutto bene? Tutto bene, a posto? Tutto a posto, sì. Dava, ni émission ta sandi. Parce que mbe Genève de sang quoi, comme nga ñe fi ci ko. Ni rebe mo do fi no ngom émission ko ni dama dro na peni c'est touré be kumana. Donc ko Musa Koulibaly de bana ni ma fili. Tout à fait. Aywa ala ka hinala. Mi ami ya Rabbi Allah. Ala ka ye Musa mali ya. Ami. Sino ani ne ko ni donc le temena mine anga ko ma nyonta. Waaw Malikodo. Donc mbe ya fa delika bulu. Wallahi. An fana ya farama ala ka da rosma ya. Ami ya Rabbi Allah, ami. Donc d'abord mbi fo ka de touré fo. Merci bien. Mais ne ma kuma kelen de famu ba fi ko de nyefinye. Naam. Et ba fo ko grand fil ne ma se ko de famu fe. Et la ka fil la ka grand. En fanga fo jogo di muso fege kuma na Aruna. E fanga wule jogo di. Ai de aba fo fil de mais grand ne ko o kuma bi de to. Ouais, c'est là qu'on a tchani. Ouais, parce que petit syllabe, grand syllabe. Ai aba fo ma ko grand fil de. Ah. Kala fo grand fil de, aba fo fil. Nyame. Aywa foli do. Merci bien Aruna, merci bien. Aywa ala ka hinala. Ami Allahu ami. Ala ka ye Musa mani. Ya Rabbi Allahu ami. An wona anya farama ala ka ye. Wallahi ambe ya farama anya farama. OK foli do. Merci bien Aruna Koulibaly depuis la Suisse. Merci mon frère. 00223 20 24 76 29 20 24 78 78. Djekafo. Salam alaikum. Allô? Allô, oui? Allô? Allô, bonjour. Oui. Bonjour, Abdou, ça va? Ça c'est Moussa Sall, Katagawa Moussa Fatma Dade. Okoro nene bila de intrigue. Moussa abiko min ikan bi nene ka bonde. Non, nene te dusu de tien lendo daba. Allahu akbar. Maka bani. Ajura ka fosobe. Wallahi bi jouer wallahi. Zaha sina Allah. Ami ya Rabbi Allah. Allah ya sama. Ami. Allah ya usama. Ya Rabbi Allah. Limania. Yemugla ya ibto de soraine. Ame bara muna ala ko kan ankle. Ya Rabbi. Anda ngale batode. Anganda irmen ni jele yaka. Thomas ni mo ko jele adu suhun jele.
Sal. Allah kalimaniadi ya Rabbi, Allah kalimaniadi. Merci bien Moussa. Ya Allah. C'est vraiment dommage. C'est vrai. Radio Ingera Sabouye ou Pekanyugon Kanu Kaketeriaou vraiment c'est tu vois. Alors Allah Kahina Allah Kayafakama 00223 20 24 76 29 Abdou. Allô. Allô Daba. Sumo wa kene. Alhamdulillah. Jaga fodo ito kone jawabi kan wele kabo mi. Abdou Ousmane Balo yo kabo Italie. Ousmane Balo Italie Ousmane Korbaste. Basi Fofuite. Ousmane kuma bibulu. Ok. Mbe foli kala se bela jelema anye muta kulubali ka bani ko kuma me. Ala ka hinala ala ka yafa ka ya parce que ne na yɛrɛ de la ka kuma wagati la salo ne na kuma na kartinina ko la ne kuma na daba fɛ ne ko n ko kartina ko in yɛrɛ baara ye n ko an bɛ ɲina kana san joli joli bɔ n ka ko se ka ɲɛnabɔ après Musa Kulubali donna a ye ne ka kuma confirmer a ko kuma ye tiɲɛ ye vraiment n ko ko kelen dabila bali vraiment n ko ko ɲɛnama tɛ an yɛrɛ bɛ yɔrɔ min sisan n'aw yɛrɛ b'a kalama nɛnɛ bi yan nɔ vraiment mɔgɔw sɛgɛnnen don yan nɔ tiɲɛ yɛrɛ la premier ministre yɛrɛ réunion min kɛ o donna vraiment a y'an bɛɛ la content yan nɔ mais an sigilen don k'a lajɛ vraiment n'a ka kana na kɛ tɔw ta ɲɔgɔn ye quoi k'a fɔ dɔrɔn k'a bila bon an bɛ yafa ɲini vraiment bɛɛ lajɛlen fɛ an yafara Musa ma ala ka yafa a yɛrɛ ma ala k'an yɛrɛw ɲa k'an ta don kɔnɔ Allahumma amin. mɔgɔ si ka laɲini tɛ tunganfɛ saya in ye an yɛrɛ bɛ sira fɛn o fɛn ye yan nɔ dugu jɛko 22 an bɛ sira fɛn o fɛn ye o ye nin de ye mais vraiment bɛɛ n'i dakan don bɛɛ n'i laban yɔrɔ vraiment an kɔni b'a ɲini daba n bɛ fɛ ka kumakan kelen fɔ daba tun wɛrɛ k'a lamɛn vraiment daba i bɛ yɔrɔ min bi Mali bɛɛ i ɲɔgɔn tɛ yen i ye journaliste bɛɛ la champion ye bi na vraiment b'a ɲini fɛ k'i da don kartini na ko in na n'a ma ɲɛnabɔ vraiment an tɛ ni nin to yen an kɔni an b'o fi ɲɛna ni ala sɔnna n bɛ n se kɛ vraiment a ye nin ko in minɛ ɲɛ ka sɔrɔ nin ko in na yɛrɛ de sa vraiment dɔ kɛra yɛrɛ de ta yɛrɛ la an bɛ foli kɛ daba ye kosɛbɛ daba ala k'i mɛn an kɔrɔ amina ya rabi ala k'an ɲɛ mɛn ɲɔgɔn na parce que e yɛrɛ filɛ voix filɛ nin ye n'i y'a lamɛn vraiment a bɛ n bila yɔrɔ yɔrɔ n t'a dɔn quoi n tɛna na kuma information ba di mais vraiment tiɲɛ yɛrɛ la i ka ko ka di ne ala ko an ka tiɲɛ fɔ n b'aw bɛɛ lajɛlen fɔ Balo ala ka kanu to ala ka kanu to amina ya rabi amina merci mon frère merci bien merci là-bas alors 00223 20 24 76 29 le 20 24 78 78 Abdou Touré allô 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 00223 20 24 76 29 alors ni maa min y'an sɔrɔ i b'a k'a lamɛn fɛn min na i b'o lamɛnni to yen i bɛ lamɛnni kɛ ni téléphone n'o kɛra a bɛ ɲɛ maa o maa bɛ Mali kɔnɔ i k'a dɔn e man ka weleli kɛ tunkarankew o n'u ka kɛnɛ salamu aleykum allô 00223 20 24 76 29 allô allô. Oui, allô? Oui, bonjour monsieur. Bonjour. Oui, bismillah. Ah, merci. Et toi, on a dit que vous Garba Daoudo Kabo, Allemagne. D'accord, ok, Daou. Daou. Marhaba. Ok, bismillah, en globila. Amé solo ka foli kɛ amal ma kɛ ka baniko la. Ala ka hinɛ la, Ala ka jigiyɔrɔ ɲɛ. Amin, ya Rabbi Allah. Vraiment depuis an y'a mɛn a bɛ i n'a fɔ a bɛ an bɛɛ lajɛlen kun kan. Min bɔra sisan a y'a fɔ cogo min o dɔrɔn de don. An bɛ sira fɛn min ya o ye nin de ye. Walayi Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi a ma. Ya Rabbi Allah. An kɔni an bɛ se ka min fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Mɔgɔ si kana i jala gɛlɛya bolimafɛn na ka i to tunkan fɛ quoi. Parce que mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ yan. Dɔw bɛ yan u ye tana yɛrɛ dunan de. Bon u bɛ se ka profiter ka i bɔnɛ ni la f'u ka tunun n'u yɛrɛ ye fo tɛ bɔ a la. Bon anw finmanw ka ko filɛ yen n b'a f'i ɲɛna tubabuw tɛ cɛsiri a la ka a ɲɛɲini n'a fɔ u yɛrɛ dama ka ko. O tɛ faransi dɔrɔn ye o tɛ alimaɲi dɔrɔn ye o ye diɲɛ tɔw jamana bɛɛ de ye. Donc k'a fɔ ko priorité bɛ n bolo ko n bɛ n bila mobili ɲɛ cogo dɔ la bon n m'a fɔ ko Musa ta ye o de ye dɛ. Mais mɔgɔ si kana jala gɛlɛya o la quoi. Voilà. Min fana fara o kan o ye an ka justice mɔgɔw ye quoi.
bon fɛn dɔw bɛ ka passe cɛnin yɛrɛ la a bɛ mɔgɔ se ka don mɔgɔ dusu la bon n'i ye jateminɛ Bagatogola ka kama bon a bɛ se ka don mɔgɔ dusu la i ni ka kiiritigɛlaw cɛ bon o kɔfɛ patronat fana ka ko fana kɛra bon o ko fana ɲagamina cogo min na vraiment kiiri taga ni ka segin vraiment a ka gɛlɛn quoi bon parce que ale olu yɛrɛ kiiritigɛla dama yɛrɛ siga donna olu ni ɲɔgɔn cɛ bon ni siga donna olu ni ɲɔgɔn cɛ an mun ye jamana kɔnɔdenw ye bon vraiment anw ta kɔni bɛ kɛ tɛmɛ ka taga ye vraiment ka Bakary Togola minɛ k'a bila kaso la san 2 olu ma se k'a ko sɛgɛsɛgɛ exactement k'a dɔn a nɔ bɛ ko la ou bien a nɔ tɛ ko la fo ka na o ko tolobala k'o bila ka kila k'a fɔ tuguni ko k'o ko lawuli tuguni bon vraiment n tɛ ka Bakary Togola défendre mais u k'a lajɛ a bɛ se ka don an ni olu cɛ quoi voilà ala ka tile hɛrɛ caya amina ya rabbi ini baraji k'an bɛ maliyɛn bɛɛ fo Allemagne 20 24 76 29 le 20 24 78 78 radio Jekafo allo allo comme babi nega wula allo assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi sumo wa kede toratiya to man jumu ne wamule kabo mi Sisoko Ibrahim wele kabo ok Ibrahim Sisoko kuma bi bolo ayo ne tatu nye foli ti sangoro katini na ko ya gila benere kan abenere kan tanjol joli reste be mbolo me manina so d'accord voilà ok d'accord ok me do ga musa ami alaka ina ka dayo ami Allahumma ami ayang criminal kan ko ami vraiment nere tuma kledu de keleta musa ye waaw Jekafo fana vraiment kanu babalu effectivement inshallah amba fola ani ana ka barala merci bien ini baraji mba Sisoko merci bien alibi min ye an bɛ jamukan kɔnɔ an minnu bɔra k'an ta sisan m'o ye diaspora jamukan ye radio Jekafo kan min ye an ni tunkarankew bɛ ka hakilila falen-falenw kɛ ɲɔgɔn fɛ allo ale ka nɛgɛjuru fosi la ji bɛ maa wɛrɛ d'a ma 00223 20 24 76 29 allo oui allo kuma bɛ nɛgɛw la allo assalamu alaikum wa alaikum salam sumo wa kene adi pre Tijan Sangare de do kabo grand frère dawa tungaran ko iba wele kabo mi Tijan ni wele kabo no watla kabo angola d'accord ko Tijan an club la vraiment kuma foi de temps fait du boussicon torole de grand ambalemate aga fatule ko men ani jami do ke tawaba ni alaka sinala alaka yafa ya rabbi Allahu amin alaka de nga ko amin alaka limanadi banga bagaw bela ya rabbi Allahu amin alaka limanadi dawatu ngara na aka barake nyon to bela jena ya rabbi Allahu amin vraiment folle ndo ka sawma merci bien vraiment de futorole ndo ini baraji ko am malien be fo angola Tangari 00223 20 24 76 29 dobe nɛgɛjuru la radio Jekafo sanfɛla do an clé allo oui ça va bien Jondo Jalo ko wele ko Italie ko Jalo kan wele ka bɔ Italie dugu jumɛn ye Jalo mais Sicilia Sicilia ok an tulo b'i la Jalo bisimila ma fo an bɛ dugawu kɛ an balimakɛ min mana fara ne dugawu kan ala ka sinanga la amin ala yafa kan ma amin ya rabbi ala da yɔrɔ nɛmɛ amin an ko kisi mara ko nɔgɔya Jalo merci bien a ka foli de don a diyara an ye kojugu aw bɛ ka carte minɛ ko min fɔ n ye carte minɛ ko nin problème yɛrɛ daba m'a f'i ɲɛna a problème yɛrɛ b'an yɛrɛ la de koyi bala bɛ nana nacogo min na ji nin sanfɛ yan bon o de a bɛ gɛlɛya de dɛ ne ta kun kɛnɛ don ne carte minɛ kɛ depuis 2010 i b'a dɔn o ko kɔni o ka ja de dɛ o tɛ bi ko ye
ali ide ga election wakati janne ka ere bisa 2013 la ndara ma hadila ere ni to ko soro ko ngata katimina eta no ho mena jisa ali nya ta doro abe mulu ka be mulu to fu eta na dipo ka yani one dara malla ka ta pije bo ka ta ere je ka fo dala yeni nenda a promba ere ba amumbe na nda ko na promba re ba mulu ya ka bla ebe na ni sini ebe na do ya maka bola ka densen sini uta do be ro be ya ntapa be ni ka ta franci ka ya sini ma bolo oni malta ka kilinya be ta sibara ni mal franci e fana ni ko mi e ta ro ba franci ko mi na bo e ba ro ka dinna so ro be gele na de ha gele o do je mo gati mane ni mura ka wele ga jara o fore ko gamio be na malta ya ngalo be malta la ya o ile ka paso so to ka inga to almani o ka bi mai o ba afore no ko paso ro ni kati mina te bo te participo so la o ete mani e malta si e bo ni malta si so le ka no ne se me la gele ni e wo se fu bla kana kati mina arazabi ke ado ka arazabi di mo be malta ka pasor ta dron ka to ikele mbaniere era ko la je bo mali mu me ka ushi ala ma ka bo malta o lu pasor o be se pasor so to goji abikela aka gele de Diallo merci bien inte alors Abdou Touré i ka dɔn waati kuruna i ka dɔn ayiwa min ye kunnafoni labanw ye o de ye kamalen min n'a fɔra k'a taara Libi ni kunnafoni wɛrɛ y'a jira k'a fɔ a kan ka sɔrɔ Itali walima Faransi kunnafoni laban d'a ma ani ayiwa téléphone numéro min ye an balimakɛ min ye Dawuda Sisɔgɔ ye ale de ye Basala Sisɔgɔ wolofa ye Basala Sisɔgɔ ye maliden ye a taamana maa caman kun y'a jira k'a fɔ k'a bɛ Libi jamana kan k'a taamanen bɛ ka bɔ yen ka taa Itali nka kunnafoni labanw y'a jira k'a fɔ a kɔni a ma se Itali a na kɛ Libi jamana walima fan wɛrɛ fɛ tout à fait o ni maa min kɛra Basala Sisɔgɔ dɔnfɛn ye a somɔgɔw bɛ Jikɔrɔni para la usine islamique fanfɛla fɛ ɔ min ye musokɔrɔba ye o tɔgɔ de ko Bastan mais da teliya kojugu dɔw ko ma ko min ye Basira ye ɔ o nɛgɛjuru sira e bɛ se ka mun kongo walasa ka somɔgɔw lasɔrɔ o de ye 00223 76 14 91 07 00223 96 14 91 07 n'i y'o Congo i ni somɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ maa caman fana bɛ k'u ka foli kɛ min ye commentaire la min ye Mohamed Sidibe Masa Traoré ka taa se min ye Ibrahima Jakite ma u bɛɛ lajɛlen ko ala ka hinɛ musala ko ala ka yafa ya rabbi Allah inshallah Abdou Touré i k'a dɔn waati korona anw fɛ yan bi ta kɔni an b'a bila yan ka dugawu kɛ i k'a dɔn an balimakɛ a n'an baarakɛɲɔgɔn an bɛ se k'a fɔ ten sabula Musa Kulubali sa kalo 12 ni téléphone bilala jɛgɛfɔ la a kɔni n'a ma kɛ fɔlɔ ye a bɛ kɛ filanan ye wa kunnafoni minnu kun bɛ bɔ a da hakilina minnu bɛ bɔ a da an y'a kɔlɔsi a bɛɛ ye jamana hami ye tuma dɔ la f'a bɛ dusu ala ni jamana in hami b'a la jamana in jɔrɔ b'a la an bɛ dugawu kɛ i k'a dɔn Musa Kulubali Faransi ala ka hinɛ na ka yafa k'a ma a ka denbaya ka dugawu k'u ye ya rabbi i k'a dɔn nin de ye maliyɛnya ye maa dama min ye weleli kɛ ka bɔ diɲɛ wɛrɛ caman na an kun t'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen b'a ko kalama nka nin bɛɛ lajɛlen filɛ ka dugawu kɛ ya rabbi ala k'a dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ bi ta kɔni an b'a bila Bɔ Jabate ale b'an ni bɔda cɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ i k'a dɔn Jimson contrôle jɛmukan k'a labɛn ka ɲɛsin aw ma Abdou Touré Daba Tunkara a k'an bɛn dimanche wɛrɛ inchallah nin kɛnɛ kelen kan wa salam